Biye tarata ye fevrier kalo tile 14 Mali kunnafoni jaman lajɛbugu aw minnu y'an filɛ sanga n'a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an ka bulɔrɔ kanu kan Mali kunnafoni.net an aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ o waati sera aw bisimila. Fondamela sabi segu ni dongo ale nasrala femi wagadu ka sinima gintamba aboyani akarama o taleno kadi anga jamana ma atako mugwa ani shigina wedamene ni kalo kile mugwa ni duru fokata se marsi kalo nata o kile nani oma wa obisaka sababu ye femi jaw olu boli malika mali yerebsi ka la kodo chugoya minanga kɛrɛnkɛrɛnnenya la a perepere latigɛra ka fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan étalon d'or du yegina ale yɛrɛ min ye a jɔnjɔnba ye mali yɛrɛ sen tɛna se ka ye o la i n'a fɔ jabɔlaw a ɲɛmayaso ale y'a perepere latigɛ cogoya min na. Musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kalata baaraw la cogo di a ka dɔn k'a fɔ ko hakili falen kɔni kɛra o ka kunu tɛnɛndon fevrier kalo tile 13 sanba 2023 Bamakɔ ya lajɛ yɛrɛ sigira sen ka dɛmɛbaga jɛkulu fila o fɛ n'o ye CPPS fo ka taa se AFSS alema ɲɛmɔgɔw ka fɔla ko kun yɛrɛ tɛ a la ni hakili jagabɔ o ma kɛ a kan walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na fɛn min ye musow yɛrɛ u jɔyɔrɔ an'u ka baarakɛtaw ye fɛn min kalata baara ye olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na. Femi Mali kalandenw ka jɛrɛjɛkuluba ye n'o de ye AMI a ka lajɛba ta ko 31 na o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na Bamakɔ ya lajɛ in yɛrɛ senfɛ sa Femi ka secrétaire général kɔrɔ ye n'o de ye Sirema Seydou Ɲare ale kɔni sugantira ka mandan sabanan o kɛ wa a ka dɔn k'a fɔ ko sugantilen yɛrɛ kɛra furukufurukuba ye lakɔlidenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛdenw olu y'a yira communiqué dɔ kɔnɔ ni kalo in tile 10 ko kɛra sabu ye fɛn min ye fariyan walew kɛba 100 ye ko olu daji sɛbɛn in kɔnɔna na sa k'u ye u dagayɔrɔ olu fɛnɛ kɔni da kolonci o kɛ marifa olu caman o bɔsi u la o waati kelen na sa ma jugu caman saheli ale kɔnɔna olu yɛrɛ ɲini ka marifaw olu fili nun ka u kalifa Algérikaw la. Mali kunnafoni TV direction commerciale mo bi aw ladɔniya aw maa mun bɛ yen n'a bɛ fɛ a ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima a ka cakɛdaw a bɛ nɛgɛjuru sira o banban a bɛ sɔrɔ an ka écran sanfɛla o la Mali kunnafoni jabarin lajɛbagaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔni an b'a fɔ ko aw k'an bɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.